Foli ani tantoli an b'o lase aw ma ni waati na aw minnu sɔgɔlen kati 24 la aw sigiyɔrɔ mana bɛn Bamako sigida fanfan ma ka daminɛ sigida Gale fo Wɔrɔna ni aw bɛ Mali dugudugu kɔnɔ ka daminɛ région kɔnɔ la fo brousse kɔnɔ ma aw minnu bɛ Mali kɔkan ka fɔ ye ko aw bisimila kati 24 kan yaasa aw ka se ka jɛmukanw sɔrɔ ka kunnafoni sɔrɔ page mun bɛ a di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la diɲɛ don o don an ka jɛmukan mun ni an y'a tɔgɔ da ko Lonko kɛnɛ ni o ye dɔnnibagaw ani maa minnu bɛ yen an b'u ta an danayamɔgɔw kana se ka baro kɛ ni o ye yaasa ka aw mago ɲɛ aw mago bɛ se mun ma diɲɛlatigɛ la baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛlatigɛ kɔnɔ don o don maaw mago bɛ se fɛn dɔ ma dali masa ale mun ye anw dan a tilala ka sababu di ɲɔgɔn ma yaasa an ka don ɲɔgɔn jigikɔrɔ bɛɛ n'i dɔnfɛn bɛɛ n'i ka baara ni jɛmukan in sigikun ye ka se ka na ni dɔnnibagabaw ye aw bɛ faamuyali sɔrɔ mun na aw ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi Lonko kɛnɛ kan an taara se maa mun ma maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ la n'a tɔgɔ fara a bɛ se ka kɛ i ma deli ka i ɲɛ la i ma deli ka tɔgɔ mɛn o yɛrɛ ko wɛrɛ Mahamadu Bashir Kisa ale de bɛ an bolo bi Mahamadu Bashir Kisa ni a bɛ wele karamɔgɔ bɛɛ fɔ junior international ale de bɛ an bolo kɔrɔ bi ka se ka baabu sigi a ka dɔnniw kan dɔnni mun ni a y'a ta k'a yira aw la ni o ye suko dɔnni ye suko jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnɛmaya kɔnɔ la kosɛbɛ komi aw bɛɛ b'a kalama cogo min na yanni an ka don baabu kɔnɔ la an bɛ kɔrɔfɔ di a ma a ka folikan di aw ma yanni an ka kow daminɛ a ye video in a y'a partager kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa mɔgɔ caman ka se ka a sɔrɔ ka u mako ɲɛ n'a ye a ka nɛgɛjuru sɔrɔ an bɛ tila ka o di aw ma ani a bɛ lasɔrɔ cogo min na a ye jɛmukan in a ye a lajɛ fo ka se a laban na a bɛ faamuyali caman sɔrɔ a bɛ fɛn caman sɔrɔ mun bɛ na aw nafa yanni an ka kɔrɔfɔ jija an bɛ kuma di karamɔgɔ bɛɛ fɔ junior international ma Mahamadu Bashir Kisa i ni yan kuma. Wa alaikumus salamu wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ni waati na an bɛ an lajɛba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kosɛbɛ ka kanuba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ka association n'o ye association Basiru Dini u ye foli mɛn a tɔn dɔw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ dugawu belebele kɛ o bɛɛ ye ka dugawu belebele ɲini o bɛɛ fɛ ani karamɔgɔ o karamɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ ka a daminɛ an ka seku belebelew la n'o ye ɲɔrɔbu ye Hayidara ye an bɛ dugawu belebele kɛ ɲɔrɔbu ye Hayidara ye ka dugawu belebele ɲini a fɛ n'an bɔra ye a Seku Mahamud Diko an bɛ dugawu belebele kɛ a Seku Mahamud Diko ye ka dugawu belebele ɲini a fɛ n'an bɔra ye an ka Seku belebele ani an ka Seku Kankara Kaki n'o ye Sɛkusuferi Lahasana Kanɛ ye an bɛ dugawu belebele kɛ a ye ka dugawu belebele ɲini a fɛ n'an bɔra ye sunamɔgɔw ka getura n'o ye Mahi Watara ye an bɛ dugawu belebele kɛ Mahi Watara ye ka dugawu belebele ɲini a fɛ n'an bɔra ye ni Ala ka jɛ ye Alhaji Baɲugu Dumiya Nurudin an bɛ dugawu belebele kɛ Alhaji Baɲugu Dumiya ye ka dugawu belebele ɲini a fɛ o ma an ka journaliste belebele bɛɛ tɛ yen sɛbɛ kuma o tɛ janya i bisimila ɲininkali kɛnɛ kan. Ayiwa hakili la aw ye nin faamuya bamananw ko ten ko mɛn dan o ye mɛn tigila ye a bɔra ka bɛɛ fɔ junior international ale ka folikan fɔlɔ ka lase aw ma an bɛ segin ka aw fɔ tuguni k'a fɔ ko ni aw mago bɛ bɛɛ fɔ junior international la a ye nɛgɛjuru kɔngɔ dɔrɔn n'aw bɛ jamana kɔ kan 00223 n'a y'o kɛ a bɛ 71 kɛ ka 94 kɛ ka 79 kɛ ka 29 kɛ ni o ye 71 94 79 29 a tɛna kuma jija an bɛ kuma segin an ka karamɔgɔ belebeleba ye ma parce que an bɛ fɛ aw ka fɛn caman de faamu a la karamɔgɔba mun ni ale a ɲɛsin suko kɔrɔfɔw ma ka se ka suko fɔ aw ye aw ka faamuya bɛɛ fɔ junior international ne ko adamadenya kɔnɔna la suko jɔyɔrɔ jumɛn bɛ adamadenya la manifin ka ɲɛnamaya dilanni suko jɔyɔrɔ b'a la wa. Alhamdulillah rabbil alamina
an ka journaliste belebele Berté ni ye ɲininka o la n bɛ i jaabi kira ye kira 313 ye nka a si ma kɛ kira ye abada fo Ala k'a yira o la sogo la Allahu Akbar a si ma kɛ nabi ɲuman ye abada fo u dalen sufɛ Ala ka kuma o fɛ sogo la Allahu Akbar o b'a yira ko sogo ye ko belebele de ye diɲɛ bɛɛ bɛnna sogo kan kan minnu ko Ala ko ye tiɲɛ ye minnu ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnna kan ko sogo kan ye tiɲɛ de ye i kɛra sunguruba international a 100 degré i dalen sufɛ Ala bɛ kuma i fɛ sogo la i kɛra kameleba international a 100 degré i dalen sufɛ sunɔgɔ la Ala bɛ kuma i fɛ sogo la o b'a yira ko sogo sirilen tɛ k'a fɔ n ye silamɛ wala n tɛ silamɛ sogo kan sirilen tɔgɔ la a ka kan bɛɛ ma a ka kan bɛɛ lajɛlen ma hali n'i ye bulon min ka i kɔnɔbara sɔnsɔn i mana i da sunɔgɔ la o su a bɛ se ka kɛ Ala bɛ sogo kan da i la o kuma sogo kan sirilen tɛ nin ye silamɛ nin ye kafiri mun ko Ala ko ye tiɲɛ mun ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye Ala bɛ kuma bɛɛ fɛ sogo kan na Allahu Akbar wa mɔgɔ o mɔgɔ i ka sogo kan ni i janto a la ka a sarakati bɔ a ka ca Ala fɛ bala o ko caman bɛ yen Ala bɛ e kisi ka bɔ o ma degun ko caman bɛ yen Ala b'i kisi ka bɔ o ma ni diɲɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛna i sɔrɔ an ka journaliste belebele Berté Ala b'a yira i la sogo la i dalen sufɛ i bɛ sogo a la na a ko nana don mun na i yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ na ne ye nin ye sogo la nka n y'a négliger sabu sogo kan bɛɛ ni a sarakati de don kana sarakati dɔ bɔ i kunfɛ ten o kuma t'a rɔ ten tɛ ko dilan n'i ye sarakati bɔ sarakati tɛ mɔgɔ bila nka i ye sogo kan mun kɛ o de sarakati tɛ sogo kan bɛɛ ni a sarakati de don dɔw sarakati o ye tamaro ye dɔw sarakati o ye kami ye dɔw sarakati ye sɛ ye dɔw sarakati ye misi ye dɔw yɛrɛ sarakati i bɛ denmisɛnw ne wele ka dumuni baden tobi k'u fara ɲɔgɔn kan olu k'u kɔnɔbara gere an ka journaliste belebele Berté sogo ye ko belebele de e ma ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi maliyɛn caman bɛ yen n'u sogora o bɛ ne bɛɛ fɔ fitiri wele minisiriw b'an wele an b'u ka sogo kan kɔrɔ fɔ députés b'an wele an b'u ka sogo kan kɔrɔ fɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ ne bɛɛ fɔ fitiri wele u ka sogo kan na muso gorobinaw ne bɛɛ fɔ fitini t'o hakɛ dɔn o tuma ne ma fili hakilimaw ye o ɲininkali jaabi faamu naam kosɛbɛ an bɛ segin ka na aw ma aw minnu sɔgɔlen don an na nin waati in na k'a fɔ ko a ye jɛmukan ye a y'a kolonkolon yaasa mɔgɔ caman ka se k'a lasɔrɔ a ka u mago ɲɛ cogo min na bawo soko fɛn don ni bɛɛ lajɛlen bɛɛ fɔ junior ka fɔ la kafiri silamɛ denmisɛnnin maakɔrɔba a dagalen don bɛɛ lajɛlen ma wa soko bɛɛ ni a sarakati don ni a ye wele bila bɛɛ fɔ fitinin ma k'aw ka soko fɔ a ye ni Ala sɔnna aw bɛ fura ɲɛnɛman sɔrɔ a la ka sarakati latikaw sɔrɔ a kɔnɔna la a y'a wele dɔrɔn 71 94 79 29 ni a bɛ Mali kɔ kan a bɛ indicatif fara kan 00223 74 94 74 29 bɛɛ fɔ junior international an bɛ na sisan baton sogo la ni maa min sukora k'a ye ko i donna baton kɔnɔ i ye ji tigɛ wa i sera i seyɔrɔ la o kisa bɛ cogo di alhamdulilayi rabbil alamina an ka journaliste belebele Berté ne ye ɲininka o la n bɛ i jaabi i kɛra cɛ ye wala min i kɛra muso ye ni i sogora ka a ye i donna baton kɔnɔ
i bɔra i bɔyɔrɔ la i kan ka taa yɔrɔ mun fɛnɛ na i sera yen a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina ala ni ce o ye hɛrɛ o ye hɛrɛ belebele de ye tabarikala o b'a yira ko juguya bi i nɔfɛ janfa jugu bi i nɔfɛ o janfa tɛ se i la bilen o juguya tɛ se i la bilen n'a y'a sɔrɔ pilan o pilan tigɛlen don e kama k'u bɛ juguya ko dɔ ta ka e sɛgɛrɛ o y'o tiɲɛni Allahu o y'i porokotolen ka bɔ juguw bolo n'i kɛra minisiri ye ni i sogora ka a ye i donna baton kɔnɔ wala ni kurun an ka farafin kurun ninnu bɛ minnu dilan ni yiri ye n'i sogora k'a ye i donna a kɔnɔ i wulila i wuliyɔrɔ la i kan ka taa yɔrɔ min na i sera yen fɛnɛ a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina tabarikala ni juguya ani janfa n'o de bɛ ka tigɛ e kama k'i ka minisiriya ko b'a tiɲɛ o minisiriya kelen tɛ tiɲɛ bilen Allahu akbar n'i kɛra debite ye n'i sogora k'a ye i donna baton kɔnɔ i wulila yɔrɔ min na i kan ka taa yɔrɔ min na i sera yen ni juguya fanga ka bon k'e ka debiteya ko b'a tiɲɛ walama ko b'i ka mɛriya tiɲɛ walama ko o b'i bɔ jamana perezan repipilikiya la a fɔ ala ni ce e bɔtɔla tɛ yen bilen alhamdulillah a bɛ sanayɛlɛ de yira i juguw kuncɛ la jugu o jugu n'o ma fɔra e la e dun sogora k'a ye i donna baton kɔnɔ i kan ka taa yɔrɔ min na i sera yen ni jugu o jugu ma fara i la i b'a saraka dɛgɛ min Allahu akbar a janaja bɛ kɛ n'a ko k'a tɛ fara i la i b'i sen da a kɔ kan a bɛ bo kɛ Allahu akbar nin ma fili hakilima o ɲininkali jaabi faamu o y'o faamu dakuruɲɛ kelen na a bɛ kɛ sanayɛlɛ de yira n'i y'a sarakati bɔ an ka journaliste belebele Berete ni problème ni fili o bɛ maliyɛn caman sɔrɔ sarakati ko kana sogo négliger ni i sogora i jija dugu mana jɛ i ka sogo sarakati bɔ kana sarakati dɔ bɔ i kunfɛ ten hali n'a sɔrɔ sogo kɔrɔ ɲuman don hali ni kɔrɔ ɲuman don n'i y'a sarakati bɔ o de b'a to a kolo bɛ gɛlɛya i y'a faamu sarakati de b'a sabati kana duuru bɔ i kunfɛ ten n ye duuru di denmisɛnninw ma n ye tamaro dɔ sarakati denmisɛnninw ma n ye filaninw sɔn ayi sogokan bɛɛ ni a sarakati de don sarakati tɛ mɔgɔ bila n'i ye sarakati bɔ cogo o cogo a bɛ don i ni diɲɛ balawu dɔ cɛ a bɛ don i ni diɲɛ tɔɔrɔ jugu dɔ cɛ a bɛ don i ni diɲɛ fitinɛ jugu dɔ cɛ nka i ye sogokan mun kɛ o tɛ i t'o de hɛrɛ sɔrɔ aw minnu bɛ ka ne lajɛ sisan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan e ye sogokan joli kɛ n'a fɔra ko hɛrɛ don kabini e wolola e ma hɛrɛ kisɛ kelen y'i ɲɛ na don wɛrɛ tɛ sogokan sarakati ma bɔ fo a sarakati de ka dɔn ka bɔ ne ma fili hakilimaw ɲininkali jaabi faamu na hakilila a ye faamali sɔrɔ nin na halisa an bɛ to batonko la ni o ye ji sanfɛla ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ junior international n'i sugora k'a ye k'i bɛ baton kɔnɔ walima kulun kɔnɔ baton balila ka tunu ni i ye ji kɔnɔna la o kisa bɛ cogo di alhamdulilayi rabbil alamina an ka journaliste belebele Berete ne ye ɲininka o la n b'i jaabi diɲɛ cɛ o cɛ diɲɛ muso o muso ni i sogora ka a ye aw jamakuluba aw bɛ baton kɔnɔ walima aw bɛ kurun kɔnɔ ni i sogora k'a ye ko kurun tununna na aw ye walima baton tununna na aw ye
n'i bɛ baara la i ka baara tiɲɛtɔla don. Allahu akbar. N'i bɛ commerce la i ka commerce tiɲɛtɔla don. O kɔrɔ man di. N'i kɛra faama tenitigi ye i garanti ka bon. N'i sogora ka a ye i bɛ baton kɔnɔ baton tununa ni i ye i ka jala dɔ bɔtɔla don a la. Allahu akbar. N'i kɛra jamana président république ye ni i sogora ka a ye i bɛ baton kɔnɔ nka baton tununa na aw ye i ka président tiɲɛtɔla don. Allahu akbar. N'i kɛra ministre ye ni i sogora ka a ye i bɛ baton kɔnɔ baton tununa ni i ye i ka ministriya tiɲɛtɔla don. Ka sogo ka baton ɲɛ a tununa ni i ye n'i kɛra waritigi ye i ka nafolo tiɲɛtɔla don. Allahu akbar. I m'a ye batonna sogo bɛɛ tɛ hɛrɛ ye. Mun ka ɲi sisan an y'o o baara ci aw ye mun man ɲi o fana fɔtɔla fila aw ye. U y'a faamu. An bɛ karamɔgɔ misɛnnin dɔw mankan mɛn n'i sogora bato na o ye hɛrɛ ye nka i b'i dabara don a ni ɲɔgɔn cɛ k'a walawala. Cogoyaw de b'a la. Cogoyaw de b'a la o de la bɛɛ tɛ sogokan kɔrɔ dɔn wajulukɛla bɛɛ tɛ sogokan kɔrɔ dɔn alimami bɛɛ tɛ sogokan kɔrɔ dɔn wa mori bɛɛ tɛ sogokan kɔrɔ dɔn. An ka kira belebele Muhamadu Aminata den Abdulahi den diɲɛlaban kira. Kisi ni nɛɛma b'a ye. A ko ka n'i ka sogo lakale maa ye maa mun tɛ sogokan kɔrɔ dɔn. Caman bɛ yen n'u sogora dɔrɔn o bɛ girin k'a lakale mɔgɔw ye ten k'a sɔrɔ maa mun yɛrɛ tɛ sogokan kɔrɔ dɔn. O tuma jakuru ɲɛ kelen na ka sogo ka baton ɲɛ a tununa n'i ye. A b'i ka ko tiɲɛni de yira a tɛ ko ɲɛni yira i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i sogora k'a ye i bɛ baton kɔnɔ a tununa ni i ye hali ni ye mori ye n'i sogora ka baton ɲɛ a tununa ni ye dawula bintɔla don. N'i ye artiste ye n'i sogora k'a ye e artiste tɔ e ye jelingara ye diɲɛ bɛɛ b'i tɔgɔ fɔ n'i sogora k'a ye i donna baton kɔnɔ a tununa n'i ye i sara den bitɔla don wa i dawula den vantɔla don f'i k'a sarakati bɔ. Allahu akbar. I m'a ye nka n'i ye sarakati bɔ o de bɛ se k'i tanga ka bɔ nin ma n'i y'a ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn. E kuma faamu. N'a faamu. O kuma kana sarakati bɔ i kun fɛ ten sarakati ɲɛɲini ka a bɔ. Mɔgɔ hakɛ min bɛ ne bɛɛ fɔ fitinin wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o ka sogokanw na ne b'o bilasira ne t'o hakɛ dɔn. An bɛ don min na i n'a fɔ bi Maliyɛnw yɛrɛ sɔnna tiɲɛna karamɔgɔ bɛɛ fɔ fitinin i bɛ sogo kɔrɔ dɔn. I bɛ se ka kɛ tɛ ne bɛɛ fɔ fitinin fɛ hasidi denya y'a sababu ye i bɛ se ka kɛ i tɛ n fɛ ŋaniya jugu denya y'a sababu ye nka bɛɛ fɔ fitinin tɛ tiɲɛ fɔ a ka kumaw la i si den bɛɛ i tɛ se k'o fɔ. Ala k'an bɛɛ sababa ma labanko ɲuman Ala k'a d'an ma labanko juguman Ala k'an kisi a ma kuma yɛrɛ kuntala surunya kosɔn ka sogo k'a ye baton tununa ni i ye o tɛ hɛrɛ ye nka n'i y'a sarakati bɔ fɛn dɔ tɛ hɛrɛ ye nka n'i y'a sarakati bɔ Ala bɛ se k'i kisi k'i tanga. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Ami. Halisa an bɛ to baton suko kɔnɔna la ka se ka a ɲɛfɔ aw ye n y'o de fɔ aw ye a y'o sɔgɔlen to ko ɲuman a ye jɛmukan a y'a partager a bɛ se ka mɔgɔ camanba de mako ɲɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu u bɛ suko diɲɛ don o don n'aw mago bɛ bɛɛ fɔ junior international la a ye a wele 00223 a b'o bila a ɲɛfɛ ka 71 94 79 29 kɛ ni o ye bamanankan na 74 94 79 mɔgɔ ani kɔnɔntɔn ni a y'o kɔngɔ dɔrɔn a bɛ a sɔrɔ k'aw ka sukow kɔrɔf'a ye a ka se ka a hɔrɔlatika di aw ma ani a sarakatiw a ye bɔfɔ fitinin wele Befo Junior International halisa an bɛ to baton suko kɔnɔna la maa mun n'i sugora k'a ye i bɛ baton kɔnɔ baton balila ka taa jɔ ji cɛmancɛ la kaki ni aw ye baton ma tunu dɛ ni zen nka a jɔra ni aw ye ji cɛmancɛ la Befo fitinin o bɛ mun yira. Alhamdulillah rabbil alamina
an ka journaliste belebele Berté n'i ye ɲininka o la n b'i jaabi mɔgɔ o mɔgɔ ni i sogora ka bato ye i b'a a kɔnɔ aw sera ji camancɛ la a jɔra na aw ye ko a tɛ taa fiyewu an ka journaliste belebele Berté o kɔrɔ man di dɛ n'i kɛra artiste ye i bɛ taa i bo kɛ kaso la Allahu akbar n'i kɛra karamɔgɔ ye i bɛ t'i bo kɛ kaso la Allahu akbar n'i kɛra ministre ye o kaso la don kelen i bɛ t'i bo kɛ kaso la dɛ o kɔrɔ man di ka sogo ka i yɛrɛ ye i bɛ bato kɔnɔ walima kurun a bɛ ka boli na aw ye ji sanfɛ wala a bɛ ka boli na aw ye kɔgɔji kan nka a taara jɔ kɛlɛw a bɛ kasola don de yira artiste dɔ bɛ yen nɔ a sogora ni sogo kan kelen na maa tɔgɔ bɔlen don jamana in kɔnɔ a ye ne wele a ko karamɔgɔ bɛfo fitinin ne b'i ka sogo émission lamɛn ne sogora ka a ye n bɛ bato ne kɔnɔ bato jɔra na anw ye kɛlɛw ne ni n ka fɔlikɛlaw Allahu akbar bato ma bouché fiyewu ne ko a ma n k'a bɛ sarakati bɔ n ko a kan ka don kaso la n k'a bɛ kaso la don de yira k'e se ka sarakati bɛ se ka a baliya n ko tiɲɛ don ni sarakati ma se k'a bali n'i kan ka san 1 walima san 2 kɛ kaso la a bɛ dɔ bɔ a la a bɛ dɔ bɔ a la an y'a sarakati fɔ a ye sagajigi jɛman ɲini k'o k'a sarakati an y'o fɔ a ye a ye sarakati bɔ don min na o don dugusɛjɛ a minɛna k'a datugu Allahu akbar ɔ sarakati ye o cogoya de ye a t'i n'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen sarakati to o bali o bɛ kɛ ala wele to o bali n'o o ko a bɛna a bɛ kɛ par exemple sisan n'i bɛna accident kɛ n'i y'a ye sogo la k'i kan ka accident kɛ n'i y'a sarakati bɔ n'a y'a sɔrɔ i kun kan ka ci ni accident n'i y'a sarakati bɔ a bɛ kɛ sababu ye foyi t'i sɔrɔ mais i bɛ se ka accident nka mobili bɛ tiɲɛ i yɛrɛ bɛ bɔ a la ou bien joginda tɛ bonya wala joginda tɛ bonya sogo bɛ n'a fɔ o place de parce que n'a ma wara mɔgɔ ye ta lakalatɔ den dɔ kana taa fɔ ko est-ce ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ fitinin n'i ye sarakati bɔ dɔrɔn ko foyi t'i sɔrɔ sarakati fɛnɛ a dɔw bɛ yen n'i ye a sarakati bɔ a ko ti kɛ a dɔw fɛnɛ bɛ kɛ ten a b'a lawuli a b'a lawuli nka dɔw bɛ yen a t'a lawuli o tuma ka sogo ka kuru ye a jɔra na aw ye ji camancɛ la wala ni bato a jɔra na aw ye ji camancɛ la o tɛ hɛrɛ ye ala k'a ni silamɛw bɛɛ kisi o ma ami ayiwa an bɛ segin ka aw fo ko ɲuman aw minnu sɔgɔlen don kati 24 la nin waati in na aw bɛ aw ka jɛmukan lɔngo kɛnɛ jɛmukan minnu ni an bɛ dɔnnibagabaw ta ka na u yira aw la minnu na ni aw bɛ se ka aw mago ɲɛ aw ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la ani fo ka taa se aw ka mago fɛn fɛn ma u ka se ka sira sɔrɔ bi bɛfɔ junior international de bɛ an bolokɔrɔ Muhamadu Kisa Bashir ani ale de bɛ ka kɔrɔfɔw kɛ suko kan suko dɔnni ka se ka a walawala aw ye ni an bɔra bato na sisan an bɛ na jɛgɛkan sukow la maa min sukora jɛgɛ la k'a fɔ ko i ye jɛgɛ camanba i ye o ye suko la karamɔgɔ bɛfɔ junior international i sukora k'a ye jɛgɛ camanba i y'a ye o bɛ mun yira suko kɔnɔna la alhamdulillah rabbil alamina an ka journaliste belebele Berté ne ye ɲininka o la n b'i jaabi ni i sogora ka a ye i ye jɛgɛ caman minɛ a kɛra tɛbɛn wala manɔgɔ jɛgɛ kɛnɛ ni i y'a a caman minɛ ni gɛlɛya bɛna ɲini k'i fa nka ni i sogora k'a ye i ye jɛgɛ caman minɛ a fɔ alhamdulillah rabbil alamina ala ni ce o bɛ garijɛgɛ ko fɔ a bɛ hɛrɛ belebele de kofɔ a bɛ sɔrɔ belebele de kofɔ n'i kɛra commerçant ye n'i sogora k'a ye i bɛ ka jɛgɛ caman minɛ ni marché t'i bolo marché bɛ na n'i y'a sara k'a ti bɔ marché caman bɛ sɔrɔ i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye a kɛra baara modèle o modèle ye ni i b'a a la
i kamana guwanen don hali ka nasɔngɔ i bɛ ka a ɲini ka dɛsɛ n'i sogora ka jɛgɛ ye k'i bɛ k'a minɛ i bɛna hɛrɛ belebele sɔrɔ an ka journaliste belebele Berté jɛgɛla sogo ka ɲi kosɛbɛ o ye ka ɲi dan ye hali n'i bɛ ka baara ɲini i tɛ ka baara sɔrɔ e mana tile kelen kɛ baara la e bɛ se ka kalo 5 kalo 4 kɛ i sigilen don nka n'i sogora k'a ye i bɛ ka jɛgɛ caman minɛ e k'i jija i k'a sarakati bɔ bɛ o kɔrɔ ka di n'i y'a sarakati bɔ i bɛ marché belebele sɔrɔ wa i bɛ baara ɲɛnamaw sɔrɔ o waati i b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina an ka journaliste belebele Berté m'a f'i ye Ngala bɛ kuma a ka jɔn bɛɛ fɛ sogo la kosɛbɛ i dalen sufɛ ala bɛna kuma i fɛ sogo la n'i bɛna hɛrɛ sɔrɔ ala b'a a yira i la sogo la wa n'i bɛna tɔɔrɔ fɛnɛ sɔrɔ ala b'a yira i la sogo la sogo tɛ fɛn gansan sogo tɛ ko gansan ye nansara bilen n'a ka bilenya bɛɛ arabu bilen n'a ka bilenya bɛɛ o ma kulonkɛ kɛ sogo la ah e ma ye k'a tape YouTube kan i bɛ tubabu bilen sogo kɔrɔ fɔlɔw ye o fɛn kelen kan i bɛ arabu bilenw ye o bɛ ka sogo kɔrɔ fɔ o b'a jira dɔnni mun bɛ yen ni diɲɛ bɛɛ bɛnna o kan o ye sogo kɔrɔ ye sogo kan maa si ma ɲɔgɔn sɔsɔ la diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ bɛnna o kan kuma ni ma fili hakilima o fɛnɛ jaabi faamu naam n'aw mago bɛ Bɛfɔ Junior la a ye nɛgɛjuru kɔngɔ n'a bɛ jamana kɔ kan a ye 00223 fara kan ka 71 94 79 29 n'a y'o kɔri an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 71 94 24 79 29 an b'aw ka jɛmukan lɔnko kɛnɛ de kan jɛmukan mun ni a nafa ka bon kosɛbɛ a y'a partager mɔgɔ caman ka se ka a lasɔrɔ ka o mago ɲɛ sogoko sira fɛ halisa an bɛ to jɛgɛ sukow la karamɔgɔ Bɛfɔ Junior international ale de bɛ an bolokɔrɔ bi ka se ka babu kɛ ni aw ye i ko ko ni i sugora ka jɛgɛ caman i y'a minɛ nka ni maa mun ye jɛgɛ sugo la e y'a ye nka i m'a minɛ dun jɛgɛ camanba i y'a ye sugo la nka i m'a minɛ o kisa bɛ cogo di dakuruɲɛ kelen o ye garisɛgɛ ye o ye garisɛgɛ don o garisɛgɛ don hɛrɛ don wasa don kunkɔrɔta don sankɔrɔta don n'i y'a sarakati bɔ nka a bɛna fa yɔrɔ ka jan na ala sɔnna a ma mɛ i bɛna hɛrɛ sɔrɔ na halisa an bɛ to jɛgɛ sugo kɔnɔna la Bɛfɔ Junior maa mun sugora k'a ye sisan i ye jɛgɛ minɛ ka a dun sugo kɔnɔna la yalima o kisa bɛ cogo di i ye jɛgɛ don fɛnɛ hɛrɛ ye o ye wasa ye o ye kunkɔrɔta ye o sankɔrɔta ye ka sogo ka jɛgɛ fɛnɛ i bɛ k'a don fɛnɛ ka ɲi naam a bɛna fɔ jɛgɛ suko a bɛɛ kɔrɔ ka di kɔrɔ a bɛɛ kɔrɔ man di nka i bɛ ka mun fɔ k'a ye i ye jɛgɛ ye o kɔrɔ ka di i ye jɛgɛ fɛnɛ dun o kɔrɔ fɛnɛ ka di wala ninnu bɛɛ ye hɛrɛ nka jɛgɛ bɛ kɛ suko la yɔrɔ jumɛn kɔrɔ juguman ye n'i sogora k'a ye i bɛ ka jɛgɛ minɛ kɔlɔn kɔnɔ i ye jɛgɛ ye kɔlɔn kɔnɔ i jiginna k'a minɛ o kɔlɔn kelen kɔnɔ o ye janfa de ye Allahu Akbar o ye gɛlɛya de ye o ye tɔɔrɔ de ye ala k'an ni silamɛw kisi a ma an ka journaliste belebele Berté an bɛ se k'o kɛ ka kuma kuncɛ ni i sogora ka jɛgɛ ye kɔlɔn kɔnɔ ni mi i banba i bɛ gɛlɛya i ɲɛ na kabini i ba y'i wolo i ma gɛlɛya mun ɲɔgɔn sɔrɔ Allahu Akbar n'i sogora ka jɛgɛ ye kɔlɔn kɔnɔ i ko i bɛ jigin ka a minɛ n'i bɛ i banba janfa jugu dɔ bɛ ka ta k'i sɛgɛrɛ i b'a dɔn farafin yɛrɛ sigilen don janfa kan sa kosɛbɛ est-ce que janfa bɛ bali maliyɛn na walayi sabu si t'a fɛ ka si ye hasididenya y'a sababu ye maliyɛn si t'a fɛ ka si ye a bɛ don min na i n'a fɔ bi ŋaniya jugudenya y'a sababu ye si tɛ ɲɔgɔn fɛ artiste yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ diɲɛ laban tile mun na ne Bɛfɔ fitinin de b'o baara fara ye sabu dawulatigi kɔrɔ binnen o tɛ kura wulitɔla fɛ
wajurukalaw yɛrɛ dama t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye hasididenya y'a sababu ye minisiriw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛngodenya y'a sababu ye bio kɔnɔ baarakɛlaw si t'a fɛ ka si ye a bɛɛ ɲɛngoya ani hasididenya ye ala k'a ni silamɛw kisi ami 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 i m'a ye mali yɛrɛ de sigilen don hasididenya kan a sigimɛ ɲɛngodenya kan artiste t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye hasididenya y'a sababu ye sabu dawulatigi kɔrɔ binnen o tɛ kura wulitɔla fɛ n'o y'o ye waati o waati o b'o biɲɛ de tobi sangatigi kɔrɔ binnen o t'a fɛ maa si sanga ka wuli o ye mun ɲɛngodenya ye i t'a to o fɛnɛ sanga ka wuli wa wajulukɛlaw yɛrɛ dama an tɛ ɲɔgɔn fɛ wa mali kɔnɔ n'i kɛra tɔgɔtigi n'i wulitɔla don janfa jugu bɛɛ bɛ tigɛ e kama pour que k'i ka tɔgɔ in bin k'a lagosi o de la mali kɔnɔ n'i ye tɔgɔ sɔrɔ i ba fo dɛ a ma nɔgɔn dɛ n'o tɛ mali kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka fila kɛ 5 ye e ni hɛrɛ farala waati bɛɛ nkalon dɔ bɛ mɔnte k'o da i la i ye nin kɛ i ye nin kɛ Allahu Akbar wala n'i ka du kɔnɔ kuma o bɛ ta ka bɔ n'o ye kɛnɛma wala mu bɛ ko dɔ o bɛ janfa dɔ organiser k'o labɛn k'o ɲɛsin e ma ni ye mun ɲɛngodenya ye n'o ka to janfatigɛ la mɔgɔ kama i yɛrɛ tɛ dɔ k'i yɛrɛ ye sarakadenya y'a sababu ye maa bɛ bɛɛ fo dante foli mun na kuma janya tɛ kuma ye kuma surunya tɛ kuma ye kunkurunin minnu fɔ olu lamɛnni kulo ani olu sabatili kulo ala k'o di an ni silamɛ ɲumanw bɛɛ lajɛlen ma kuma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'a lajɛ sa mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ dugawu belebele kɛ bɛɛ ye ka dugawu belebele ɲini bɛɛ fɛ ne ma fili hakilimaw ye kuma faamu naam an b'aw fo ka waliman dɔn aw minnu sɔgɔlen don kati 24 la an y'a fɔ a ye cogo min na bi an ka lɔngo kɛnɛ kɔnɔna la ani muhamadu bashir kisa de bɛ ɲɔgɔn bolo ni ale ye karamɔgɔ bɛɛ fɔ junior international ye yaasa ka se ka kuma sogo kan an kumara fɛnba fila kan sogo kɔnɔna la ni o ye baton ani jɛgɛ yaasa ka se ka aw mako ɲɛ a la ani aw ka sogo tɔ bɛɛ lajɛlen aw bɛ sogo diɲɛ fɛn fɛn na ko a bɛɛ n'a saraka de don ko saraka tɛ bɔ kunfɛ ten bɛɛ fɔ junior ka fɔ la a ye a wele a ka nɛgɛjuru siraw la ni aw mako bɛ fɛn fɛn na sogoko la a b'a bɛɛ fɔ aw ye ani ka tila ka a sarakati di aw ma jɛlenya kɔnɔna la a y'a wele n'a bɛ mali kɔ kan 00223 a ye o fara kan ka 71 kɛ ka 94 kɛ ka 79 kɛ ka 29 kɛ ka a kunbɛn ni o ye 71 ani 1 94 ni 4 74 ni 9 ani 29 ni a y'o kɔngɔ ani bɛɛ fɔ junior international bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka aw fo ka aw walimadɔn ni waati na aw minnu kun sɔgɔlen kati 24 kan lɔngo kɛnɛ k'a fɔ a ye a bɛ sigi aw ye alamisa o alamisa nɛgɛ kaɲɛ 20 an b'a fo ka walimadɔn ani cɛw ka lajɛliw la a k'an bɛn waati wɛrɛ n'ala sɔnna a ma